Eterno Media Officiel kanbo an filɛbaw jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen fɛn sɔrɔ bɛ halisa anw na bɔlɔlɔsira kan Facebook WhatsApp YouTube fo TikTok ma an b'a fɔ ko aw danse matigi ka hɛrɛ a ka nɛɛma o ka to aw bɛɛ lajɛlen kelen kan an sigila aw ye ko kura tuguni aw ka émission mandi min bɛ sigi aw ye siyɛn fila kalo kɔnɔna n'o ye aw na kɛ ne seere ye vous serez mes témoins avec le révérend pasteur karamɔgɔ min tɛ nɔgɔtɔ kuma na ale b'a walawala an ye an tɛ temps min sɔrɔ ka lamɛnni kɛyɔrɔ caman na émission sigi kun de ye ka se ka wala aw ye wala an sigila aw ye ko kura tuguni a tɛ ka a partager vous serez mes témoins wasa ne kɛlen kɔ k'aw fo n bɛ cogoya di n ka karamɔgɔ fana ma a ka aw fo karamɔgɔ matigi Yesu Krista serew bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ aw ye kibaruman serew ala ni senu serew n ka foli bɛ aw bɛɛ ye an minnu tɛ se k'an lamɛn ani k'an filɛ ani a ka ɲininkaliw ka d'an ye an ka foli bɛ aw bɛɛ ye matigi ka nɛɛma ka kɛ aw bɛɛ kelen kan Yesu Krista tɔgɔ la amina ayiwa sa a ye k'a fɔ émission tɛmɛnen na an ye min fɔ an ka thème ba kun ye min ye k'o ye Sangolo masaya kibaru duman diɲɛ maracogo ɲuman n balima n bɛ min nin thème bɛ e wele a bɛ ne wele a bɛ an bɛɛ lajɛlen kelen wele an bɛ mara min na bi a duguni tɛ mɔgɔ si la bɛɛ b'a kalama an ye émission kuncɛ ɲininkali belebele dɔ ye k'a fɔ ko aw min bɛ jɔyɔrɔbaw la jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ jamana setigiw kɛrɛfɛ aw minnu bɛ yala aw sababu la Sangolo masaya tɔgɔ na bonya wa an kun y'o ɲininkali de sɛmɛ e min bɛ jamana setigi bɔrɔ kɛrɛfɛ ne ye Sangolo kibaru e y'a dɔn e ye kibaru duman mɛn k'a dɔn est-ce que e tɔgɔ e sababu la e k'o jɔyɔrɔ sababu la Sangolo masaya tɔgɔ na bonya a bɛ bonya wa an t'a k'a na bonya dɛ a bɛ bonya parce que e b'a la c'est le président est-ce que a bɛ bonya e sababu la karamɔgɔ ne kuma fɛ an ka bi taa daminɛ min ye o maa minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la jamana kɔnɔ n'o ye Sangolo kibaru duman o y'a mɛn k'a faamuya n'u bɛ maa dɔw gɛrɛ minnu t'a dɔn fɔlɔ ayiwa sa mun b'i bolo bi karamɔgɔ ka ɲɛfɔ o maaba ninnu olu ɲɛna Eterno an ka foli bɛɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye o bɛɛ foli n ka foli bi ye ni ɲininkaliba kosɔn a diyara ye ala tɛ mɔgɔ si bila yɔrɔ dɔ la gansan minnu dara Sangolo masaya kibaru duman la olu bɛɛ ye ala ka baarakɛminɛnw de ye ayiwa an da kun sera Yusufu ko ma Nehemi ko ma Daniel ko ma Esther ko ma kɔsa i m'a ye ala ye ninnu bɛɛ ta k'aw bila masakɛbaw kɛrɛfɛ ani u bɛɛ kɛra sababu ye ala ɲɛnama tɔgɔ bɔra ala tɔgɔ bonyana Sangolo masaya lakodɔnna o masakɛ wɛrɛ kun hakili la k'olu ye ala ye nka olu nana dɔn ko ala wɛrɛ bɛ o sanfɛ olu yɛrɛ kan ka kolo min ye ka min bato o kɛra ayiwa ni mɔgɔw sababu la i m'a ye diɲɛ mara kɛcogo juguya o tɛ ala bolo gɛlɛya ye la mauvaise gouvernance du monde n'est pas un problème pour Dieu hali sitanɛ yɛrɛ tɛ gɛlɛya ala bolo Satan même n'est pas un problème pour Dieu ayi maintenant min ye problème ye ala bolo o ye minnu dara kibaru duman na ala denw olu ka ban ala tama o de gɛlɛya ye ala bolo n'olu sɔnna ala bolo ala bɛ ko bɛɛ lamaga n'u ye ala bɛ baaraba kɛ n'u ye ala b'a tɔgɔ bɔ n'u ye ala bɛ a ka Sangolo masaya tɔgɔ bɔ n'u ye nka n'u banna o de gɛlɛya ye ala bolo n'o tɛ diɲɛ mara kɛ juguya setanɛ bɛ nin na jinɛw bɛ nin na somaw ni moriw bɛ nin na nin si tɛ gɛlɛya ye ala bolo ayi nka ani ne an minnu dara kibaru duman la yala an bɛ sɔn ala bolo wa n'an sɔnna ala bɛ baara kɛ n'an ma sɔn ayiwa a bɛ ala bali baara la kosɛbɛ o de kosɔn i ka ɲininkali la ka fɔ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye dɔnnabaw bɛɛ ye minnu bɛɛ sɔnna kibaru duman an ka lamɛn minnu bɛɛ bɛ jɔyɔrɔbaw la tuma dɔ i bɛ jɔ i ka jɔyɔrɔ de la ka fɔ an ye ko an ye kibaru duman ka lasigidenw de ye dugukolo kan o ka jɛya kibaru duman nana walisa dugukolo ka mara ka ɲɛ de o tuma o mara kibaru duman ye minnu dara kibaru duman na olu ye lasigidenw de ye nous sommes les ambassadeurs de l'évangile sur la terre Eterno Sangolo masaya Sangolo masakɛ n'o ye ala ye n'o ye matigi Yesu Krista ye an y'o ka lasigidenw de dugukolo kan yan an ka jamana faamaw kɔrɔ i m'a ye an y'o ka lasigidenw de ye an y'a ka représentanw de ye a ye an bila a nɔ la dugukolo kan yan président kɛrɛfɛ voilà ministre kɛrɛfɛ o de kosɔn ala jigi bɛ e kan a jigi bɛ ne kan o de kosɔn a ye ta bi k'e bila dugutigi dɔ kɛrɛfɛ kosɛbɛ k'e bila maire dɔ kɛrɛfɛ
Kebla gouverneur de kɛrɛfɛ Kebla ministre de kɛrɛfɛ président Kebla directeur de kɛrɛfɛ a y'i yɛrɛ kɛ directeur yɔrɔ dɔw la k'i kɛ gouverneur yɔrɔ dɔw la fo président kɛrɛfɛ n'i bɛ nin ta ala y'a ka mɔgɔw bila ninnu bɛɛ kɛrɛfɛ ka taa bi est ce que y'a dɔn ko ala de y'i bila yen ɲininkali tɔni bɛ yen i bɛ ka baara kɛ jɔnni ye o yɔrɔ la Eterno nin de ye koba ye f'an k'o de faamuya matigi sankolo masakɛ a jigi bɛ e kan a jigi bɛ ne kan walisa ale ka dugukolo in mara ka ɲɛ a b'a fɛ ka tɛmɛ anw de fɛ n y'a fɔ kaban n ko sitanɛ wo mara kɛcogo jugu wo masakɛ jugu wo i ko si tɛ gɛlɛya ala bolo an k'o faamuya an minnu dara kibaru duman la an ka sɔn ala bolo a banna ala bɛ yɛlɛma kɛ ala b'a tɔgɔ bonya o de kosɔn matigi yesu kirisa a ye kuma barikama fila fɔ n b'a fɛ danabaw an ka hakili to la dɛ kuma barikama fila a y'aw sigi ka ɲɛ Matiyu sura 5 la verset 13 a y'aw sigi ka ɲɛ a ko aw ye dugukolo kɔgɔ ye dugukolo kɔgɔ vous êtes le sel de la terre o ye nafanko dan ye dɛ dugukolo kɔgɔ n'an tɛ se ka dun kɔgɔ kɔ a m'a fɔ ko sankolo kɔgɔ dɛ a ye dugukolo ta parce que ale yɛrɛ bɛ sankolo kɔnɔ ale bɛ kaba mais n'an de bɛ dugukolo kan an y'ale nɔ labila ye i y'a fɔ ten a ko a ye dugukolo kɔgɔ ye a ko nka ni kɔgɔ timiya bɔra a la a bɛ mun ye tuguni nafa foyi t'a la timiya de b'a kɛ kɔgɔ ye o voilà donc dugukolo mago bɛ kɔgɔ de la donc yesu ɲɛ b'a la ko dugukolo mara tiɲɛna dugukolo mago bɛ kɔgɔ la walasa ka timiya donc a ko n ye e sigi nin yɔrɔ in na i bɛ baarada min na bi i bɛ yɔrɔ min na Eterno oui ne bɛ kabakoya ka ye tuma dɔw la ka mɛn danaba dɔw da ko danabaw de bɛ siran politiki ɲɛ bi karamɔgɔ o dun bɛ yen dɛ a bɛɛ yɛrɛ de k'an bɛ siran politiki ɲɛ dɛ ne siranna politiki ɲɛ politiki de bɛ dugukolo mara la bi e bɛ k'i yɛrɛ mabɔ o la e bɛ siran o ɲɛ cogo di e na mana e ye kɔgɔ de a ye na mana mɔgɔw fɛ kɛ n'i sen bɔra olu y'i mara e jagoya don e ka kɛ nkalontigɛla ye ayi jagoya don e ka kɛ tilenbaliya i ta kɛ tiɲɛ kan i ta kɛ tiɲɛ kan a banna i ta kɛ jɛlenya kan i ta kɛ hɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ da i la dugukolo mago bɛ o de la an ka bi jamana politigiw mago bɛ kɔgɔ de la mɔgɔw la kɔgɔ bɛ minnu na politicien kɔgɔma voilà ne bɛ tiɲɛ fɔ mais sisan e bɛ faama min kɔrɔ i bɛ dugutigi min kɔrɔ i bɛ gouverneur min kɔrɔ i bɛ sigida min na i bɛ baara yɔrɔ min na i ye kɔgɔ ya ou bien timiya b'i la bilen ya est ce que danfara yɛrɛ bɛ n'o yɛrɛ cɛ wa timiya b'i la bilen ya o de ye ɲininkali ye est ce que i ka ɲɛmɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'i ka timi kuma min bɛ bɔ i da ka timiya i ka baarakɛcogo ka timiya i jɔ ka timiya karamɔgɔ timiya b'i la wa karamɔgɔ nin ye ɲininkali kɛlaw ye dɛ o n'a fɔ k'an sigi o kama dɛ mais kitabu de ka kuma fɔlen don dɛ kitabu ka yesu de y'a fɔ yesu de y'a fɔ o de ko bi n'i b'a lajɛ n'i y'a ye mara tɛ ka ɲɛ an ka jamanaw caman kɔnɔ bi timiya danaba caman de timiya bɔra a la mali yɛrɛ mara tiɲɛni sababu y'o de ye timiya tɛ tuguni awɔ timiya tɛ kɔgɔnin kelen ta daga falen na la kɔgɔnin kelen ta i bolo la tan i k'a bila a la a bɛ timiya don a la kɔgɔ kɔni kɔgɔ o b'o timiya mais e bɛ sigida min na ne bɛ se k'o timiya nafa ma k'i la dɛ a kuma tɛ caman nɔfɛ koyi ko an ka dɔw hakili la ko ni kerecɛnw cayara de ko yɛlɛma nka kana ayi kerecɛn kelen i kelen bɛ se ka nɔ bɔ ko la yusufu kelen min sera bɛɛ diɲɛ bɛɛ yɛlɛma a kelen i y'o fɔ Yusufu ta Daniel kelen Daniel ye masaya Daniel sigira masakɛ 4 de kunna masakɛ 4 a kamalama de taara Babylone jɔnya la mais a cɛkɔrɔbala bonbonsima a si jɛlen sara yen a ye baara kɛ danaba joli bɛ Mali la e kɔgɔ ye wa an ka ca dɛ timiya b'i la wa an ka ca timiya b'i la Mali baarakɛla Mali baarakɛ cakɛda basi tɛ yen i tɛ taa lasigiden dɔ sɔrɔ yɔrɔ min na i tɛ taa danaba dɔ sɔrɔ yɔrɔ min na mais timiya b'i la wa chrétien bɛ fan bɛɛ fɛ timiya b'i la k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ la fo kana se gardien ma dugumamɔgɔw la olu bɛ se olu tɛgɛ kurulen b'i la wa baarakɛyɔrɔ la kurulen b'i la wa o de don n'i y'a ye sigida goyara jamana goyara baarakɛyɔrɔ goyara danabaw timiya de banna nin ye wele kan ka lase an bɛɛ lajɛlen kelen ma ko église timiya de banna yesu ko ni kɔgɔ timiya bɔra la k'a bɛ mun ye nafa foyi t'a la a bɛ fili de yesu de y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ ni timiya t'i la timiya bɔra la danaba caman bɛ bi u ti fɛn ɲɛna ala ye u ti fɛn ɲɛna yesu ye u ti fɛn ɲɛna kibaru duman ye u ti fɛn ɲɛna sankolo masaya ye u ti fɛn ɲɛna jamana ye u bɛ k'a bɛɛ ɲɛ u yɛrɛ de u yɛrɛ dɔrɔn
a banna mati Yesu taara ɲɛ ko bɔlen kɔfɛ a ye kumaba filanan min fɔ i y'o de fɔ ko kuma barikama fila e de ye ɲininka fɔlɔ o ye kɔgɔ ye ko min bɛ n bolo k'a fɔ ni mɔgɔw ye ne ye ɲininka dɛ fɛn tɛ ne bolo fɛn bɛ Ala ka kuma de bolo ka f'u ye karamɔgɔ donc a y'a dɔn ka diya ko n tɛ pasteur Pierre da ka kuma ye kitabu ka kuma b'a fɔ Matthieu kitabu a ye Matthieu sura 4 kalan Matthieu sura 5 an b'o la sura 5 an verset 13 kalan verset 14 Yesu taara ɲɛ a ko aw ye diɲɛ kɛlɛkɛlen ye kɔgɔ kɔfɛ kɛnɛ yelen a ko diɲɛ a ye diɲɛ kɛlɛkɛlen kuma jateminɛ dɛ a ko fɔlɔ k'a ye dugukolo kɔgɔ ye sisan a ko k'a ye diɲɛ kɛnɛ yelen diɲɛ ka bɔ dugukolo ye o tiɲɛ don dugukolo tɛ diɲɛ ye dɛ parce que n'i ko diɲɛ sankolo b'a la i y'a faamuya dolo ni tile ninnu bɛɛ b'a la mais n'i ko dugukolo o dugukolo de o ye dugukolo ye i y'a faamuya an bɛ dugukolo ye a ko sisan aw ye diɲɛ kɛnɛ yelen ye kɛnɛ yelen fana fanga bɔ dɛ karamɔgɔ a ko dugu min sigilen bɛ kulu sanfɛ k'o tɛ se ka dogo dogocogo la o dugu min bɛ kulu sanfɛ o bɛ se ka dogo wa ayi a taara ɲɛ a ko mɔgɔ tɛ lanba mana ka bila filen jukɔrɔ ka filen dabira da la a ye mɛnɛ i b'a bila fɛn dɔ ka so kɔnɔ yelen ka se ka baara kɛ Ala ka kuma dɔɔni ka di koyi Eterno aw ye diɲɛ kɛnɛ yelen ye diɲɛ mago bɛ kɛnɛ yelen na kosɛbɛ Eterno ni su kora ni dibikurunba bɛ yen kosɛbɛ sanfɛla bɛɛ ye dibi ye ni dolonin kelen mɛnɛna bɛɛ b'a ye bɛɛ b'a dɔn ko fɛn mɛnɛna bɛɛ b'a ye o ye kelen dɛ dibikuruba n'i donna i ka so kɔnɔ dibikuruba la hali n'i bolo ka taa i ta ye n'i ye ɛlɛmɛtinin kɛ caw i bɛ yelen bɛ bɔ o b'a yira ko nafan bɛ yelen na sadi ke yelen fitinin a bɛ dibikuruba a b'a gɛn ka bɔ yen a b'a gɛn ka bɔ a b'a yɛrɛ kɛ i y'a faamuya kosɛbɛ Yesu ko k'an ye diɲɛ kɛnɛ yelen ye o kɔrɔ ko sitanɛ mara minnu bɛ ka sarakabaw bɔ sitanɛ ye minnu bɛ faramɔsɔn ni fɛnw la diɲɛ marabaw minnu bɛ baara kɛla ni sitanɛ jinɛw ye minnu bɛ baara kɛla ni sɔnni fɛnw ye olu bɛ dibi de la donc u bɛ k'an ka jamanaw mara ni dibi fanga de ye o tuma u ka mara mago bɛ kɛnɛ yelen de la olu yɛrɛ t'a dɔn u lafililen don o t'a dɔn i y'a faamuya i y'a fɔ nka u ka mara mago bɛ kɛnɛ yelen de la ɔ danaba o ye mɔgɔ ye Yesu ye min mana o mɛnɛlen don a ye mana sisan ka ne bila so dɔ kɔnɔ jamana dɔ kɔnɔ cakɛda dɔ la dibi bɛ yɔrɔ min na k'e ka mana k'e yelen ka bɔ e taara i dogo filen jukɔrɔ k'e bɛ siran k'e bɛ taa dɔw yɛrɛ t'a fɛ a ka dɔn k'u ye kerecɛnw ye barakala fana karamɔgɔ la dɔw bɛ yen kerecɛn tɔgɔ t'u la i tɔgɔ fɛ i t'a dɔn k'u ye kerecɛn ye nka u kɛlen bɛ k'u dogo o kɔfɛ parce que olu yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ dibi ye u bɛ namara kow la u b'i kalokalo kow la u bɛ piriki baraka kow la parce que chrétien kɛwale a si tɛ ale la donc parfait i bɛ dogo siɲɛ voilà donc a bɛ filen kɔrɔ yelen tɛ bɔ o kitabu ti mago ɲɛ ko maa tɛ lanba minɛ ka ye fɛn dɔ biri a da la Yesu ko n ye danaba bɛɛ minɛ n y'aw bɛɛ minɛ an bɛɛ minɛlen don quoi an bɛɛ minɛlen don a ko m'aw minɛ k'aw bila filen jukɔrɔ n y'aw bila kulu sanfɛ n y'aw kɛ mɔgɔ kulu sanfɛ an ka yɛlɛma kulu ye fanga de ye fanga o tiɲɛ dɛ fanga tɛ dugukolo kan Yesu ma danaba dɔ bila min sanfɛ fanga tɛ yen hali Mali fanga Yesu ye danaba dɔ bila a sanfɛ mais danaba in de tɛ ka mana a kan ka ladili ɲuman min di a kan ka baara ɲuman min kɛ a kan ka sira ɲuman min ye walisa faama mago bɛ taabolo min na min na walisa baara ka ɲɛ n'a tɛ min dɔn a tɛ ka se k'o kɛ a k'o f'a ye a tɛ ka se k'o kɛ n bɛ miiri nin wajuli in nin lamɛn kɔfɛ kɛnɛ kan bɔ baarakɛyɔrɔ bɛɛ la ni chrétien de bɛ yen i tɛ Mali ministère so si ta ko chrétien tɛ min na i tɛ danaba dɔ sɔrɔ yen ministère bɛɛ a bɛɛ i tɛ direction foyi ta ka jigin k'i tɛ danaba dɔ sɔrɔ yen ka se dɔgɔtɔrɔso ni ekɔliso ma a bɛɛ entreprise babaw an bɛ nin bɛɛ la dɔgɔtɔrɔbaw bɛ yen commerçant baw bɛ yen jagokɛlabaw bɛ yen i bɛ taa commune kɔnɔ i b'u sɔrɔ yen nka u bɛ ka mana wa o de kosɔn n ko sitanɛ tɛ gɛlɛya Ala bolo n y'o fɔ mara kɛcogo jugu tɛ gɛlɛya Ala bolo mais ni danabaw dɛmɛw yɛlɛmali kan ka kɛ mɔgɔ minnu fɛ u ye mɔgɔw ye minnu manana Yesu fɛ k'u bɛ kulu de sanfɛ c'est à dire que diɲɛ kɔnɔ bi mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra sitanɛ mɔgɔ cogo o cogo i ka fanga kɛra cogo o cogo i y'ale sigilen bɛ ko kulu mɔgɔ tɛ se ka i bɔ i nɔ la Ala bɛ danaba dɔ bila i sanfɛ
Alléluia. I mago bɛ kɛ min na n'a kumana i b'a fɔ tiɲɛ na kuma tɛ nin kɔfɛ mais bi n'i ye kumana est-ce que faama bɛ lajɛ wuli ko kuma wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ ni e ye baara kɛ Est-ce que a dɔ bɛ kuma yɛrɛ sɔrɔ jamana? bon danaba kelen-kelenw bɛ yen tiɲɛ na minnu yelen bɛ ka bɔ minnu bɛ ka manamana kelen-kelenw bɛ yen mais an kan ka caya de. an kan ka caya de bɛɛ de kan ka manamana O de ye laɲini émission laɲini o de ye. Bɛɛ de kan ka mana. Kitabu ka laɲini an bɛɛ de kan ka yele bila baara la. Voilà. Kɔgɔ ani yele. voilà karamɔgɔ. Eterno o de kosɔn ko mɔgɔ caman bɛ kibaru duman fɔ u b'a wajuli kɛ mais u m'a faamu Eterno kibaru duman tɛ tɛmɛ nin kan kɔgɔ ni kɛnɛ yelen Kɔgɔ ni kɛnɛ yelen. wajuli ko tɛ o ka taa micro ta ka kuma in na da Yesu la a bɛ kisi o tɛ o tɛ i jogo e kelen jogo bɛ se ka jamana yɛlɛma i kelen jogo mais Yusuf tun ye mɔgɔ fila ye wa Kelen kunu. Daniel tun ye mɔgɔ fila ye wa Kelen. Esther tun ye mɔgɔ fila ye wa Kelen. han Kelen. bon olu ɲɔgɔnnaw camanba de bɛ yen Kosɛbɛ. i y'a faamuya Yesu ko y'aw minɛ munna danaba bɛ k'i dogo munna bɛ k'i dogo sitanɛ ka bagabali ko a ka lasiranya ko jamana kɔnɔ bi Mali kɔnɔ bi caya ko tɛ yelen ko de don kɔgɔ ko de don voilà Tiɲɛ na. o la Kan k'o faamu. Tɛmɛna ye. n'an y'o faamuya an bɛɛ kelen-kelen an bɛ yɛlɛma don Ka kɛ kɔgɔ ni kɛnɛ yelen. voilà o de kosɔn i yɛrɛ to ni senu bolo ni senu ka i dusukun minɛ i ka fa ni senu la i ka kɛ baarakɛminɛn ɲuman ye Ala bolo sisan yala i y'a dɔn i bɛ jɔyɔrɔ min na bi ko i bilara ye Ala de fɛ wa sankolo masakɛ de fɛ wa I k'o dɔn k'o jɛya. i ka kɛ kibaru duman ka lasigiden ye wa wala i b'i yɛrɛ de ma Eterno dɔw bɛ yen Ala yɛrɛ ye jɔyɔrɔba d'u ma kabini o y'o jɔyɔrɔba sɔrɔ u y'u mago bɔ Ala la u y'u mago bɔ Yesu la u y'u mago bɔ Ala de y'o jɔyɔrɔ in d'u ma. awɔ u y'u mago bɔ église la O tɛna église kɔnɔ. n'i yɛrɛ église ko kuma f'u ye temps tɛ n bolo sisan temps tɛ n bolo dimanche o dimanche olu de bɛ samedi u bɛ datɔ u b'a fɔ dimanche matigi sɔrɔ n ye baara kɛ fo ka se 2h minuit 2h du matin n sɛgɛnnen don n bɛ reposer dimanche o dimanche u bɛ repos la u bɛ sunɔgɔ la donc olu tɛ na église la olu ka repos kɛra dimanche. u tɛ na église u ka repos kɛra dimanche bon tɔw baarakɛyɔrɔ la fana tɔw b'a feere ka ɲagami cogo min na o fana b'a feere ka ɲagami ka ɲagami ten est ce que a kɔgɔ fɔ mɔgɔ ɲɛna. e bɛ se ka kɛ kɔgɔ ye ayi han bada e timiya bɔr'i la a mɛnna. timiya bɔr'i la a mɛnna i kɛra u dɔ ye danfara tɛ i yen. ka yelen bɛ filen kɔrɔ danfara foyi tɛ yen. i kɛra dibi ye Yesu tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ i la kibaru duman tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ i la Ala tɔgɔ tɛ ka bonya i fɛ est ce que bi e ka baara fɛ kumacogo fɛ ka kɛta fɛ mɔgɔw b'a fɔ ko tiɲɛ na ko Yesu Kirisa ye kisiba ye Yesu Kirisa ye Ala denkɛ ye wa ni ɲininkali bɛ sɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kelen la. Eterno an ka taa ɲɛ karamɔgɔ nka yanni an ka bɔ yɔrɔ in na fɔlɔ a bɛ se ka k'i ka nin kuma in sen fɛ ne walima n balimakɛ min tulo b'an na n balimamuso min tulo b'an na a bɛ minisiri dɔ kɛrɛfɛ wala gouverneur dɔ kɛrɛfɛ wala miiri dɔ walima dugutigi dɔ kɛrɛfɛ tiɲɛ na an kun t'a dɔn k'an ye kɔgɔ ye walima an ye yelen ye karamɔgɔ e ka nin kuma in sen fɛ n b'a fɛ dakuruɲɛ dɔrɔn dɔrɔn yala an ka kɔgɔya ani an ka yelenya o bɛ se ka na anw ma wa karamɔgɔ n'an ye kuma in faamuya. a bɛ se ka na an ma ka nimisi jɔ a la ka fɔ matigi tiɲɛ ka fɔ kabini ne nana yan nɔ n y'i tɔgɔ tiɲɛ ni n ka kɛwalew ye n y'i tɔgɔ tiɲɛ ni n ka kumafɔtaw ye a ma dɔn n ka kɔgɔya ma dɔn n ka kɛnɛ yelenya ma dɔn matigi yafa ne ma n b'i deli matigi i ka o bɛɛ jɔsi sisan n b'a fɛ ka timiya n b'a fɛ ka manamana matigi ne ma kɛ ye cogo di yan donc o la fɛn minnu tun y'a kɛ i ka timiya bɔ b'o bɛɛ to yen fɛn minnu tun y'a kɛ i tɛ manamana i b'o bɛɛ bila ni u nana siɲɛ wɛrɛ ko a ka ɲagami i b'a fɔ ayi n t'a la tuguni. n t'a la tuguni non kana siran ka kuma ka i ka hakilina fɔ faama ye e ye conseiller ye kosɛbɛ bɛɛ bɛna kuma e tɛ kuma conseiller nafa ma kala dɛ. kuma mana di e ma o conseiller ye kuma de. karisa y'a fɔ cogo min na karisa y'a fɔ a tɛ tɛmɛ o kan k'a tɛ tɛmɛ o kan. karisa y'a fɔ munna i bɛ sɔgɔ ka bilen i da de voilà k'a tɛ tɛmɛ karisa ta kan. voilà o kumana sa. Daniel masakɛ Belshazzar Nebukadnezar mɔden o kɛra masakɛ tuma min na a ye kojuguba dɔ kɛ o kɛlen a kolo yɛrɛyɛrɛla a kolo cira ɲɔgɔn na parce que a ye ko min kɛ a donna Ala gasi la a hakili wulila a ye bolongɔni de ye bolongɔni bɛ ka sɛbɛnni kɛ kogo la bolongɔni
mais a ɲɛ tɛ bolo tɔ la a ɲɛ tɛ mɔgɔ la a m'a fɔ ma ja wulila a kɛra n'a fɔ fa ka don a la a y'a ka dɔnnibaw bɛɛ wele ka na jamana dɔnnibaw bɛɛ wele ka na k'u kana ka nin sɛbɛnni kɔrɔ fɔ ale ko ayi dɛ mɔgɔ min bɛ se ka ko alaw de bɛ se ka nin sɛbɛnni kɔrɔ fɔ an tɛ se ka nin o don a tigɛra ka jamana dɔnnibaw la o b'a sɔrɔ Daniel bɛ yen a bamuso o de nana fɔ a ye masakɛ i hakili sigi i ka jamana dɔnniba ninnu tɛ i ye mɔkɛ Nebukadneza tile la dunankɛ dɔ bi yan ko Daniel ale alaw ni b'ale kan ale bɛ dɔnni bɛɛ kɛ a bɛ dɔnni bɛɛ dɔn a bɛ na sisan a bɛ nin kɔrɔ f'i ye Sankolo masaya u taara Daniel wele ka na u nana masakɛ ko Daniel i bɛ se ka nin sɛbɛnni in kalan ka kɔrɔ fɔ n ye a ko a ko masakɛ sɛbɛnni min bɛ yan nɔ nin kɔrɔ ka nɔgɔ koyi muru dɛsɛra min na awɔ a ko masakɛ ala ko k'a y'i peze a y'a sɔrɔ k'i ka fɛgɛ k'a ka fɛgɛ voilà donc o kɔrɔ ko ala y'i bila i ka masaya banna o fɔtɔ masakɛ yɛrɛ yɛrɛ daminɛna dɛ mais o de don ni ala y'i kɛ kɛnɛ yelen t'i siran tiɲɛ fɔ ɲɛ o ye Daniel ma siran voilà a ye Sankolo masakɛ ma a y'a faamuya k'a bila baara la a y'a fɔ cogo min na a kɛra ten masaya banna i y'a faamuya masaya bannen Babylone masaya bannen a cira 2 ye a kɛra Medikaw ka masaya ni Persikaw ka masaya ye i y'a ye voilà donc k'a fɔ an ye ko n'i kɛra conseiller ye kana siran ka tiɲɛ fɔ faama ye kana siran ka tiɲɛ fɔ patron ye tiɲɛ ye kɛnɛ yelen de ye kosɛbɛ tiɲɛ ye kɔgɔ de ye kosɛbɛ a fɔ o de b'a dɛmɛ a mago b'o de la a mago b'o de la ala ye bila gɛrɛfɛ voilà donc église ye kɔgɔ de ye église ye kɛnɛ yelen de yelen yala bi Mali église ka timi hali bi wa karamɔgɔ an ka timi wa an ka timi wa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi sisan an ka timiya bɛna dɔn ni zen de an ka kɛnɛyaya bɛna dɔn ni zen de karamɔgɔw n'an bɛnna ni bɛɛ wulila ka kɛ kunbere kan matigi ko n ka jama n tɔgɔ wele bɛ minnu kan n sigilen bɛ k'aw de kɔnɔ dɛ Mali kɔnɔ dɛ n tɔgɔ wele bɛ aw minnu kan n bɛ k'aw de kɔnɔ n'aw nana ɲɛ kɔrɔ ka nimisi aw ka jurumu la k'a ka sira jugu bila ka bɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ yafa aw ma n b'a ka jamana kɛnɛya aleluya n b'a ka jamana kɛnɛya n bɛ Mali kɛnɛya ala ka Mali kɛnɛya o tuma karamɔgɔw danabaw welekan de don ni Mali tiɲɛna anw nɔ don ni Mali binna anw nɔ don parce que Yesu ko ni kɔgɔ ka timiya bɔra la a bɛ mun ɲɛ nafa t'a la ale an mana a m'an bila filen kɔrɔ nka k'an ka to so kɔnɔ an sigi fɛn dɔ ka so kɔnɔ bɛɛ k'an ye an yelen don wa est ce que an bɛ ye bi sitanɛ tiɲɛni fagali o de bɛ ka taa ɲɛ mais bi Mali mago bɛ anw de la Mali mago bɛ e la a mago bɛ ne na a mago bɛ bɛɛ lajɛlen kelen na bi kalansen aw bɛ k'a ye dɛ balimakɛ balimamuso ni min sigilen don i wuli k'i jɔ dɛ ni min wulilen don ka jɔ dɔ fara i sen dɔ kan waati sera a tɛ nɔgɔya tuguni dɛ nka karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an minnu ye ala dɔn an de ye minnu ye Yesu Kirista taw ye ka kɛ kɛnɛ yelen ani kɔgɔ ye an ka timiya ka don an ka yelen ka dɔn ayiwa sa o mun kɔnɔna an b'an ka partenaires fo association des flambeaux de l'évangile Mali Pascal Damina ka cɛ an ka foli b'u ye olu min bɛ taa ɲɛ ka muso cɛ sabatɔw dɛmɛ yatimɛw dɛsɛbaatɔw an ka foli b'u ni waati na ka Bezel SR mɔgɔ fana fɔ Timote Kamate ani Jean Kulubali sojɔ na sira fɛ aw kana hami aw kana jɔrɔ tuguni min ye Bamakɔ n'a lamini bɛɛ ye a ye wele u ka nɛgɛjuru sira o filɛ nin ye o bɛ se sojɔ ɲuman na a kɛra bâtiment ye o a kɛra étages caman ye o vraiment ala ye nin kamalen fila o ka entreprise Bezel SR ala ye olu fana sɔn o dɔnniya la kosɛbɛ jama entreprise an y'o fɔ an ɲɛna sa basiw ka taa se carte de mariage fo ka taa se banderole ma an mako bɛ fɛn fɛn na t-shirt fana ko sɛbɛnni k'u kan jama entreprise nalen bɛ an fana ka bila la a y'o fana wele o ka nɛgɛjuru sira o filɛ nin ye an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka taa ɲɛ toujours ni ayiwa an ka ɲininkali sa an y'a fɔ ɲɛna ka émission min don sa aw na kɛ ne serew ye vous serez mes témoins thème ba m'an bolo o ye nin ye ko Sankolo masaya kibaru duman diɲɛ maracogo ɲuman diɲɛ mara kɛcogo ɲuman voilà diɲɛ bɛɛ de mago bɛ na bi Mali dɔrɔn tɛ dɛ Burkina o Côte d'Ivoire o Sénégal o Guinée diɲɛ fan o fan continent 5 diɲɛ fan o fan bɛɛ mago bɛ maracogo ɲuman na hɛrɛ ka di bɛɛ ye passer o fɔ dɛ tilennenya ni hɛrɛ bɛɛ mago b'o la karamɔgɔ b'a fɛ ka min dɔn sisan munna Sankolo masaya kibaru duman munna le pourquoi éternel mara si tɛ ɲɛ tilennenya ani hɛrɛ kɔ wa o de kɔgɔ ni kɛnɛ yelen ye tilennenya ni hɛrɛ
mara si tɛ ɲɛ ni kɔgɔ tɛ mara si tɛ ɲɛ ni tilennenya tɛ ni yelen tɛ kɛnɛyelen n y'a faamuya kosɛbɛ ayiwa mara taabolo ka ca adamadenw bolo dugukolo kan tiɲɛ don jagoya fanga ye dɔ ye dɔw wagati dɔ nana kɛ dɔw nana fɔ ko jagoya fanga tɛ nafa ɲɛ ko ka kuma ni hakilitigiya ye philosophe wulila olu hakilila ko n'i bɛ se kuma la i ka idéw ko o bɛ se ka na ni hɛrɛ dugukolo kan a ma ɲɛ communisme nana capitalisme nana démocratie nana nin bɛɛ dɛsɛra o ko démocratie nana anw fɛ yan an yɛrɛ b'o bɛɛ dɛsɛra an bɛ se ka fɔ an ma hɛrɛ sɔrɔ halisa an b'o de fɔ an yɛrɛ ɲɛna ko démocratie an b'a ɲinina hali bi bɛɛ tɛ fanga n y'a faamuya dɔw hakilila k'a fɔ ko civil fanga ko de b'a ɲɛ dɔw hakilila ko sɔrɔsi fanga de b'a ɲɛ hey nin si tɛ nin si tɛ n bɛ n'o nin si tɛ mara kɛcogo ɲuman mara kɛcogo ɲuman kuma bɛ ka bolo nɔfɛ o ye kibaru duman de ye i n'a fɔ an ka thème parce que kibaru duman ye ala ka mara kɛcogo de ye kosɛbɛ n y'a faamuya bon i tɛ se k'i kɔ don ala la voilà ka sitanɛ bato ka tugu jinɛw kɔ ka tugu sɔnnifɛnw kɔ boluw kɔ ka t'i sɛmɛ boluw la ka t'i jigi da boluw kan k'i ka mara ka ɲɛ abada o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ dugukolo fan si karamɔgɔ a t'i ɲɛ sigiyɔrɔ kan dɔɔni parce que ko bɛɛ mako bɛ na dɛ ala ye fanga di minnu ma mara di minnu ma ka daminɛ masakɛw la ka na se présidentw ma ka jigin ka na se ministrew ma ka na se fo dugutigi i y'a faamuya fo du kɔnɔ maa o maa bɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ la i tɛ se ka i kɔ don ala la ka kɛ sitanɛ batola ye ka bolu sɔn ka jinɛw sɔn ka saraka bɔ olu ye ka t'i biri olu kɔrɔ ko i ka mara ka ɲɛ abada abada a tɛ se ka kɛ cogo si la nin na ah non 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 parce que ɲuman tɛ sitanɛ la o ye tiɲɛ ni ko setan tɛ ko tiɲɛni de voilà donc ale de bɛ bolu kɔ ale de bɛ jinɛw kɔ ale de bɛ saraka ale bɛ nin bɛɛ kɔfɛ jinɛw yɛrɛ kɔfɛ ale bɛ yen parce que ale b'a fɛ k'adamadenw halaki de ka dugukolo halaki mais ne tila t'i yɛrɛ kalifa o ma tuguni u t'a dɔn dɔnbaliya de don o de kosɔn yesu ko k'an ye kɔgɔ ye k'an ye kɛnɛ kelen ye bon n'o fana kɛra e kɔgɔtɔ e kɛnɛ kelentɔ n'e fana m'i yɛrɛ dɔn fo i fana taara fara o kan ma gɛlɛya wa karamɔgɔ ma gɛlɛya wa a gɛlɛyara yɛrɛ yɛrɛ bon bi yanni an ka kuma diɲɛ jamana wɛrɛ kan an yɛrɛ ta mali ne ni karamɔgɔ b'o de kɔnɔ mali kɔgɔ bɛ min danabagaw bɛ min bɛɛ ɲininkalen don dɛ kɛnɛ kelen bɛ min kɛnɛ kelen bɛ min e y'a dɔn ye wa ne y'a dɔn ye wa voilà donc munna sankolo masaya kibaru ɲuman mako b'o jaabi la éternel yesu de y'a fɔ yesu y'a fɔ ko sankolo masa ni sankolo masaya kibaru duman voilà yesu b'a fɛ ka mun de fɔ an ye nin verset kɔnɔ a ko nin kibaru duman nin kibaru duman o kɔfɛ masaya donc kuma ba fila de b'a kɔnɔ an bɛna kuma n'a ko nin kibaru duman a bɛ ka kibaru duman dɔ de jira nin kibaru duman nin a bɛ ka jira de a bɛ ka jira voilà démonstration don nin a filɛ nin ye bon kibaru duman min don a bɔra kan min na bamanankan na a fɔra ko kibaru duman tubabukan na évangile la a bɔra gɛrɛgikan de la greki evangelion o y'a gɛrɛkanlama ye o y'a gɛrɛkanlama ye donc bibili sɛbɛnna layidu kura a sɛbɛnna o la o gɛrɛgikan in dɛ n'i b'o o evangelion ta kumasen fila don ani angelos i y'a faamuya ni o de ye ɲuman ye bien le bon ɲuman i y'a faamuya ok n y'a faamu n'i ko ɲuman le bon walima bien le bien o ye ɲuman ye o de ye maintenant angelos ni o de kibaru ye bon angelos ni de ange bɔra o de la ange o ye mɛlɛkɛ ye d'accord ciden a bɛ na ni ci de a bɛ na ni kibaru de i y'a faamuya donc sisan n'i b'a lajɛ kuma fɔlɔ n'o ye ɲuman ye ko bɛɛ bɛ yen de ɲuman in kɔnɔ ko bɛɛ bɛ yen de e in kɔnɔ awɔ ɲuman o na sira fɛ ni fɛn min bɔra ɲuman la o ka ɲi ɲuman ka ɲi n'a fɔra ko ɲuman don o kɔrɔ ɲuman yɛrɛ de don quoi le bien
donc an ka faamuya o sen fɛ ko kɛlɛ min bɛ dugukolo kan o ye ɲuman ni juguman ka kɛlɛ de ye kɔsɛbɛ y'a faamuya le bien contre le mal o kɛlɛ de bɛ yen y'a faamuya o kɛlɛ de bɛ yen bon sisan Yesu bɛ k'a fɔ an ye ko o ɲuman in dɛ ko o kibaru ɲuman in dɛ o de kan ka fɔ bon a bɛ k'o kibaru ɲuman in de jira mais o ɲuman in bɔra min o ɲuman ye jɔn de ye ɲuman in ye Ala de ye ɲuman in o ye Ala de ye dɔw b'a fɔ ko juguman ni ɲuman k'a bɛɛ bɔra Ala la maa b'o fɔ dɛ juguman tɛ bɔ Ala la ɲuman de bɔra Ala la ɲuman de bɔra Ala ka ɲi Ala ka ɲi an kelen m'o fana fɔ dɛ Ala ka ɲi c'est à dire que n'i ko ɲɛ dan ɲuman dan o de ye Ala ta ye juguman t'a la wa juguman tɛ se ka don a la ayiwa komi mara tiɲɛna adamadenw bolo dugukolo kan mɔgɔw tugura sitanɛ kɔ Ala nana ɲuman nana walisa an ka tugu ale kɔ mara ka ɲɛ an bolo o de la Eterno n'i ko kibaru duman la bonne nouvelle oui a fɔcogo ɲuman tun ye nin ye duman kibaru maintenant n'i ko duman kibaru tuma dɔ kibaru duman o bɛ fɛnkɛ mɔgɔw tulo la kosɛbɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ duman kibaru kan mais duman kibaru de don duman kibaru de don i y'a faamuya oui duman o de kan ka fɔ mɔgɔw ye duman de kan ka fɔ voilà ko duman bɛ yen ko mɔgɔw ka da duman la o kibaru de kan ka fɔ mɔgɔw ye duman kibaru c'est à dire kunnafoni min bɛ duman ko la o de kan ka fɔ mɔgɔw ye o de don d'accord o la an ka faamuya ko Yesu kan bɛ kibaru duman min ma a kan tɛ masaya dɔ kibaru duman ma a kan tɛ kibaru duman min bɔra Amérique min bɔra tubabu jamana la min bɔra farafin jamana dɔ la min bɔra mɔgɔba dɔ la a kan t'o si ma ni si tɛ mais min bɔra sankolo la jɔn de bɛ sankolo la n ko Ala de bɛ yen nɔ tiɲɛ don yaya Ala de bɛ sankolo la kosɛbɛ Ala ka masaya de bɛ sankolo la kosɛbɛ Ala de ka ɲi Ala de ka ɲi don dɔ yahutu nafolobatigi dɔ ani yahutu ka karamɔgɔ dɔ fana kun don a kun kalannenba don nafolo fana b'a bolo a bɛ kitabu dɔn a gɛrɛla Yesu la a ko karamɔgɔ ɲuman ne kan ka mun kɛ walisa ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ a ye Yesu ɲininka ko karamɔgɔ ɲuman Yesu y'a jaabi munna i b'a fɔ ko karamɔgɔ ɲuman ɲuman si tɛ Ala kelen kɔ wa hali bi mɔgɔ caman ma nin kuma in kɔrɔ faamu aw bɛna fɔ émission in senfɛ mɔgɔ caman ma nin kuma kɔrɔ aw na kɛ ne sero ye a b'a bɛɛ walawala Yesu kun b'a dɔn kamalen ko cɛ in kalannen don a bɛ kitabu dɔn i y'a faamuya a b'a dɔn fana ko yahutu sigilen bɛ ka masiya kɔnɔ yahutu dun u ka kan na masiya in tɛ dɔwɛrɛ ye masiya Ala de Ala denkɛ de don i y'a faamuya ayiwa sisan ale ye Yesu ka kɛwalew mɛn ko mɛn ka Yesu ye a yɛrɛ filɛ nin Yesu kɔrɔ sisan mais a ka Yesu dɔn o danna karamɔgɔya ma maître bi e bɛ Yesu dɔn ko jɔn don voilà ale fɛ Yesu ye karamɔgɔ de mɔgɔ caman fɛ bi Yesu ye ɲumankɛla ye karamɔgɔ don kira don ayiwa u y'a bila o minɛn kɔnɔ a bɛ dan ye tiɲɛ don Yesu ka bon ni nin bɛɛ ye Yesu bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan ni Yesu bila kiraw ka minɛn kɔnɔ i ye Yesu dɔgɔya ka bon n'u bɛɛ ye n'i y'a bila karamɔgɔ ɲumanya minɛn kɔnɔ i y'a dɔgɔya n'i y'a bila ɲumankɛla kɔnɔ i y'a dɔgɔya les faiseurs de bonnes œuvres e tɛ ɲuman Eterno tɛ ka kibaru ɲuman kɛ yan an bɛ ɲuman kɛ cɛsamuso ye yan voilà mais Yesu ka bon nin bɛɛ ye o de ko Yesu b'a fɛ sisan ka cɛ in ka a bɔ faamuyali min bɛ a la ale kan k'a bɔ o kɔnɔ k'a layɛlɛ pour que k'ale don ale ye mɔgɔ min yɛrɛ ye Yesu b'a fɛ ka layɛlɛ o de la a y'a ɲininka ko mun de ko kosɔn a ko ɲuman si tɛ Ala kelen kɔ kuma kɔrɔ ye mun ye a bɛ ka fɔ cɛ ye ko n'i dara la ko Ala ka ɲi o tuma ne ye masiya de ye o tuma n'i sɔnna n'i ye o ɲuman kelen o tɔgɔ kelen de fɔ ne ma o tuma i ka Ala de filɛ i kɔrɔ tan i daba de filɛ i kɔrɔ i bɛ Ala ɲuman min kofɔla de o de filɛ ka kuma i fɛ
kuma in kɔrɔ donc i bɛ ka masiya min man kɔnɔ ne de don a tigɛra ko wɛrɛ la sa n b'a ye sa wa bon adamadenw tant que an ka faamuyali ma don o kɔnɔ Yesu ko la i tɛ kisi ayi an bɛɛ de bɛ kisi la fana o de kosɔn mɔgɔw tun bɛ diinɛ kɔ min yɛrɛ kisiba ye min ye ala ye ko sankolo masa kibaro ala de nana dugukolo kan k'o de ye Yesu ye dugukolo jugumanba in a farimama in dugukolo ɲagaminen in sitanɛ bɛ k'a tiɲɛ ala ye bɔda tɛ adamadenw bolo bɔda t'u bolo mara kɛcogo ɲuman t'u bolo ala yɛrɛ de nana o fɛ ka na kuma o fɛ ɲuman de nana o de kosɔn i tɛ se ka juguman sɔrɔ Yesu la o a bɛɛ ɲuman bon e bɛ se ka Yesu ni adamaden jumɛn ta bilen k'olu bila minɛn kelen kɔnɔ ayi o tɛ se ka kɛ o i kɛra maa o maa ye i kɛra kira i kɛra mɔgɔba i kɛra ɲuman ye i wolola cogo o cogo la i ni Yesu tɛ se ka bila minɛn kelen kɔnɔ parce que juguman tɛ Yesu la a ma deli ka juguman kɛ e jigi bɛ min kan e bɛ ka tugu min kɔ o juguman b'a la delila ka juguman kɛ a ka jugumanw tɛ fɔ ka ban ha n'a tugu Yesu la juguman t'ale la ɲuman donc n'a fɔra ko ɲuman duman Yesu de don maintenant ka Yesu kunnafoni di ka Yesu kibaru fɔ o de ye kibaru duman ye maintenant ni e tɛ Yesu dɔn o cogo la a bɛ gɛlɛya e tɛ se ka kibaru fɔ dɛ i bɛ se k'o fɔ wa parce que e t'a dɔn bi danaba dɔw yɛrɛ bɛ siran u bɛ jɔrɔ u tɛ se k'a fɔ u da la ko Yesu ye ala denkɛ ye u bɛ siran u ɲɛ bon n'i y'o fɔ dɔrɔn a yan nɔ a man ɲi mun na a fɔ a bɛ fɔ de a bɛ fɔ a bɛ fɔ de dimi mago bɛ kuma min na o de don adamadenw mago bɛ kuma min na o de don a f'u ye voilà Yesu ye ala de ye Yesu ye ala denkɛ ye wa maliyɛnw aw mago bɛ nin kuma de la ka kisili sɔrɔ ni min dara la o bɛ kisi ni min banna o ma o ka kungo b'a yɛrɛ bolo o de don o de la n'a fɔra ko ɲuman kibaru duman kibaru in a bɔra sankolo la o tuma sankolo masaya o de nana kibaru in a ka di de juguman t'a la juguman kɔni ka di i banna ma a ka di i sɔnna ma a ka di i b'a diya dɔn voilà wa mara bɛ kɛ ka kɛ n'o de mara ɲuman bɛ kɛ ka kɛ n'o de parce que mara ɲuman se ka kɛ ɲuman yɛrɛ kɔ bon e dalen tɛ ɲuman la fo juguman la e bɛ se ka mara ɲuman kɛ ayi i se ka mara ɲuman kɛ ayi parce que e yɛrɛ t'a dɔn voilà o de kosɔn kabini an ka duw kɔnɔ mara tiɲɛna o de kosɔn maliyɛn an ka lamɛn kibaru duman de ye mara kɛcogo ɲuman ye mara kɛcogo ɲuman ka taa sigi papiye ka fɛnw tɛ o dɛ ko adamaden de bɛ mara kɛ ni adamaden yɛrɛ man ɲɛ a bɛ mara kɛ cogo ayi o tɛ se ka ɲɛ o de kosɔn ɲuman ye ala de ye ɲuman ye Yesu de ye an ka da kibaru duman na ni dara kibaru duman la kibaru duman bɛ yɛlɛma min kɛ n da bɛna s'o ma kɔfɛ d'accord éternel émission bɛ taa ɲɛ o ala ka hakilitigiya d'a ma ami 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 merci beaucoup an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ayisa waati kɔnɔ b'an kɔ nka an bɛ taa ka foli aw ma ayiwa sa k'a fɔ ko nɛgɛ kɛrɛfɛla maa min bɛ o ye n'o ye kamate an bɛ n'o ye fo kɛnɛ kɔnɔna na ayiwa sa ka bɛɛ lajɛlen kelen fɔ aw minnu fana bɛ k'an su ka yorosɔgɔw fo ka taa se yasokaw ma ka taa se kɛnparina san sikaso kayi an bɛ mali dugudenw bɛɛ lajɛlen kelen fo fo ka taa se malikaw kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye karamɔgɔ kuma kuncɛ kuma na éternel ka kuma kuncɛ mɔgɔ si kana siga ala ka ɲumanya la mɔgɔ si cɛ fara muso denmisɛnnin maakɔrɔ an si kana siran siga ala ka ɲumanya la mɔgɔ si kana danaba si kana siga Yesu ka ɲumanya la c'est à dire que a gɛlɛyara cogo cogo ala ka ɲi awɔ tɔɔrɔ tuma ali kasi tɔɔrɔ bɛ ala ka ɲi kasi bɛ ala ka ɲi c'est à dire que diɲɛ gɛlɛya dugukolo ka dafiri o tɛ ala ka ɲumanya bɔ o t'a bɔ a nɔ na ala bɔ a ka ɲumanya la ala ka ɲi de ala ka ɲi de o de kosɔn danabaw maliyɛnw bi an ka da ala ka ɲumanya la n'an ye ala ka ɲumanya wele ala ɲuman e min ka ɲi anw de man ɲi an maliyɛnw de tiɲɛna anw de man ɲi anw de yɛlɛmana an de y'an kɔ dɔ i ma an nimisira an seginna i ma n'an ka jamana kisi an ka jamana bɔ bolo la hali sini ala ɲuman wa fo dugukolo ka ala ɲuman de wele ala ɲuman de nana ala de ka ɲi mais bi mɔgɔ caman de banna o ala ɲuman la ka taa i ta kɛ juguman batoli ye sitani yɛrɛ kɛ ala ye jinɛ dɔw yɛrɛ kɛ ala ye mɔgɔ bɛ ka olu de sɔn bi maliyɛnw an ka nimisi
an ka nimisi tiɲɛ don shetane bato ye sanga sɔrɔ Mali kɔnɔ kosɛbɛ jinɛ bato ye sanga sɔrɔ Mali kɔnɔ kosɛbɛ i bɛ dɔw yɛrɛ mankan mɛn ko an ka segin kɔrɔlenw ma kɔrɔlen mun ye shetane bato wa oui juguman sɔn o don dɛ an ka segin o ma an yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn an t'o d'u ma an tɛ sogo sɔrɔ dun an bɛ taa baw kɛ sarakaw ye ka sɔrɔ sogo tɛ so dɛ an t'a dɔn ko nin kumaw b'an ka jamana segin kɔ de yan a fɔli dɔrɔn a bɛ jamana firi de nin kuma yɛrɛ fɔli wa dɔrɔn an ka taa ɲɛ a ye kɔrɔlenw to yen an ka taa ɲɛ dɛ ala ɲuman o dɔn n'i ye ala ɲuman dɔn e bɛ kɛ ɲumankɛla de ye ɲumankɛlaw bɛ min bi ka dɔgɔ o ka dɔgɔ tajuru sarakɛlaw de cayara jugumankɛlaw de cayara tiɲɛnikɛlaw de cayara sonikɛlaw de cayara nafigiw de cayara tilenbaliyakɛlaw de cayara kabini an ka duw kɔnɔ fo jamana kɔnɔ o la wagati sera an ka nimisi ayiwa e min dara kibaru duman na e fana bɛ cogo di e bɛ cogo di yala ala ka ɲumanya bɛ ye i fɛ wa i ka kɛwalew fɛ wa mɔgɔ bɛ se ka dɔn i kuma cogo n'i ka kɛta fɛ ko ala ka ɲi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la e ka kɛta n'i ka kuma cogo bɛ ala cogo jira an na o la o de ka kibaru duman wale o de ka kibaru duman fɔ ye ala ka duba ye ni sɛnɛ ka i ɲɛ minɛ nimisi o de kosɔn ala ko n ka mɔgɔw kibaru duman minnu dara kibaru duman n ka mɔgɔw n'a nimisira n'aw nana ɲɛ kɔrɔ wa n'a y'o kɛ m'a ka jamana kɛnɛya n'a ma kɛ mana sigilen bɛ k'aw filɛ dɛ wa bi ala mago bɛ an n'an ka wuli de ka na ale ɲɛkɔrɔ ka nimisi an ka ala deli ayiwa sa an bɛ taa ɲɛ toujours ka foli di aw bɛɛ lajɛlen kelen ma k'a fɔ ko bi numéro ayiwa sa an bɛ dansigi fana karamɔgɔ nka yɛn an ka tila an b'a dɔn vraiment an ka jamana bɛ lahala min na bi vraiment a gɛlɛyara gɛlɛya bɛ yɛrɛ yɛrɛ fo taa se hali min an yɛrɛ ka tajigo carburant ko gɛlɛyara fɛn caman bɛ yen minnu man ɲi minnu tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ se ka fɔ ten kuranko gɛlɛyalen bɛ kalanw tɛ ka se ka kɛ fɛn caman bɛ jamana bɛ yen n b'a fɛ vraiment dakurujɛ dama na ni wolo fɛn wolo ka ɲɛsin vraiment Mali danabaaw bɛɛ lajɛlen kelen ma karamɔgɔ Eterno émission kɔnɔ tɛmɛna Eterno naamu Mali bɔra Yesu Kirisa kelen pe de wa fo danabaaw bɛɛ k'o faamuya bon hakili la fana mɔgɔw bɛ ka faamu parce que an bɛ ka wele bila mɔgɔw ma an ka nimisi ka deli kɛ kabini AGMPM la fo ka jigin ayiwa ɲɛmɔgɔw bɛɛ b'a la danabaaw b'a la yɛrɛ de wa n darala fana ko Mali tɛ bin Mali bɛ kisi Yesu bɛ Mali kisi Yesu bɛna bolo ɲuman bɔ ka Mali kisi gɛlɛya min b'an kan Yesu b'a ta ka bɔ yen Maliyɛn bɛɛ bɛna dɔn ko Yesu Kirisa de ye Mali bɔ bolo la wa danabaaw an kana sɛgɛn sisan an ye wele bila aw ma bɛɛ ka don deli kɔtigɛbali de la don o don heure kelen ta i ka Ala deli heure 24 min bɛ don kɔnɔ an k'a fɔ an ka don bɛ fa tetew deli la ka don bɛ fa deli la wala heure dɔ b'a la heure dɔ b'a la balimaw a ti mɛn an ti don sankura kɔnɔ ni nin gɛlɛya ma ban janfa min bɛ ka siri Mali la Yesu b'a bɛɛ dafa Yesu b'a bɛɛ dafa o la an ka duwawu ye nin ye matigi Yesu Kirista e de ka ɲi e de ka ɲi i ye ɲuman dafalen ye i bolo ɲuman bɔ i bolo ɲuman min ye Israɛlidenw ta ka bɔ Misira ka na n'u ye ka kɔgɔjibilen cɛ tigɛ ka kungokolon cɛ tigɛ n'u ye k'u ladon kana jamana la o bolo ɲuman bɔnɛbɔ Mali kan bi i ka i denw lamɛn i ka an ka majigilenya ye i ka yafa an ma matigi ladu min ta i ka an ka jamana Maliba kɛnɛya i ka kɛnɛya matigi ni gɛlɛya furan ka bɔ Mali kɔnɔ pewu matigi joli bɔn la jɔ Mali kɔnɔ matigi an t'a fɛ k'a mɛn tuguni an ka jamana kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ ka sa ko mɔgɔw bɛ ka faga matigi murutili fɛ ayi matigi na ni hɛrɛ ye malidenw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an b'i deli Yesu Kirisa i ka o nɛɛma kɛ Mali ye amina hɛrɛ ka na Mali la Yesu Kirisa tɔgɔ la ayiwa aw k'an bɛn émission wɛrɛ la Yesu Baba